Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraka jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وفضله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين أمبادين شرفلا تيفي لغبو أمبو فونين كوالي نيوماندو كوبيدو كرام منتو يالا كاديلي على في أكاهينة ناكاكيشي ako jidini ni au kelegele na bela jelenka kerengere yala wajulu kene kanbo ni aye mal jamana na faba konna na Bamako akina kiminu wa wele nyamakoro kira kan kuma kan anya meka chaya kisin nema bama no de koni adamadin fatula ka bara bebi tige mafuna keri ka bara kelin sabai abo bara kelin saban dola ikata ka jenyo nyumonti ko walima ka komo nyumonti ko minu bu hakli tula ka duodon ke iye ani ka saraka ubo ka nyeshima ode hukumu konnana jamiyatu ansadin islamiyya tonde minu bi nyama koro ani ka fara a komite sabaka u fara la nyonka ka kene basigi u ka bambato togola no ye uni cheni muso minu jera diɲɛlatigɛ ina ala ka diinɛ dɛmɛli la ka taasi bilakɛ ulu ye ani ka duwawudon ni sarakaw bɔ ka ɲɛsi u ma sigin kɛr'u fɛ ka bɛn samedi don ma ka bɛn avril kalo ma san 2019 sigin bi kɛ u ka banbatɔw bɛɛ lajɛlen de ka bɛn ni an karamɔgɔba an'an ka belebeleba a shek bunaɲang ale ka fatulu ye u ye kɛnɛ in bonya ta k'a da an karamɔgɔ kan kɛnɛ in kɔnɔ maabaw caaman kun be yen sigi ɲɛnamayala an karamɔgɔ fɛ a shekul fadil abdulayi jabate an ye min sɔrɔ ale ka laselikanw na ne ni aw ka jɛ an k'u seereya siɲɛ fila a ma jaabi siɲɛ sabanan kamalen ye ibrahima laminɛ ibrahima ko ala jɔn yani n ka fi kɔfɛ o ye haramu ye n b'i ɲininka n ye salamu di ka ɲɛ saba i ma laminɛ a si la fo a sabanan mun na a ko ala ka jɔ a ko i b'i yafa e nana sɔrɔ ne bɛ fitinɛ minnu mɛnɛni la n bɛ sara di n b'a sara ta kalo la n siranna ni n ye n to fitinɛ in mɛnɛni la k'e laminɛ ni ko dɔ nana don a la min tɛ ɲuman ye n bɛ siran lahara o kana kɛ n bolo kungo ye ala ɲɛkɔrɔ a ko o de kama n b'i laminɛ siɲɛ fɔlɔ la n b'i laminɛ filanan na fo a sabanan o y'a sɔrɔ n tilara n y'i laminɛ a ko nin de y'a kun ye ibrahima ko Allahu akbar a y'i poro kamalen tigɛ kan a ko ala jɔnba ye koyi a ko a fɔ e delila ka ala wele fɔlɔ ko ala m'e jaabi ko dɔ la a ko kelen bɛ yen o ma kɛ fɔlɔ ibrahima ko ye jumɛn ye a ko n ye jɔn dɔ tɔgɔ mɛn ala jɔnw na kira tɛ nabi ɲuman tɛ nka a ye cɛ tɔw da ala ko la ne y'a kanu a kɔfɛ min ka ala wele n ko ala ka ɲɛ da cɛ in kan hali n'o bi bɛn n ka diɲɛ don laban ma n ka cɛ in ye dɔrɔn a ko nka ala ma n jaabi o la fɔlɔ ibrahima ko subhanallah o fana ye jɔn ye kɔ a ko ibrahim buna adahami ibrahima ko jɔn a ko ibrahima buna adahami a ko i b'a dɔn wa a ko wallahi n t'a yelen dɔn n y'a mangu tun bɛ ala ko la ne y'a kanu a kɔfɛ ala ka ɲɛ d'a kan hali ni n ma balo o kɔfɛ a ko nka o ma jaabi fɔlɔ ibrahima y'i tɔ poro kamalen kan a ko ala ka jɔn a ko ibrahima fili i kɔrɔ a ko nka ala ma se i ma fiyewu fo ala y'a koronto a disi de kan ka n'a di e ma yan a ko ibrahima fili i kɔrɔ o ibrahim bunadam shirifu do cɛ dɔ nana fɛ don dɔ la cɛ in ko cogo di
وقد كان من أتباع القلوب a ko ibrahima buna adahami tun ye dusukun dɔktɔre adamaden jogo mana tiɲɛ ka i jogo dilan ka i dusukun saniya k'i bila ala jɔnw fɛ ibrahima tun y'o jɔnbaw dɔ ye ala ka jɔnw na الله أكبر o de la don dɔ la a nana basira sugu kɔnɔ basirakaw girinna kan k'u b'a ɲininka k'olu bi ka ala wele a bi san caman bɔ ala m'u jaabi k'a kun ye mun ye ibrahim k'u ma ko aw dusukun sara ka bɔ fɛn tan na الله أكبر ko o kɔfɛ aw bi ala wele ala t'aw jaabi mago bɛ min na o la a ko basirakaw aw y'aw ka suw don nka aw ɲinɛna ka dugawu k'aw ka suw ye الله أكبر ibrahim tun bɛ dusukun furakɛ taa n'a ye dɛ فقال وقال له kamalen ko ibrahima ma إني مسرف على نفسي فأرد علي ما يكون زاجرا لها kamalen ko ibrahima ko tiɲɛ yɛrɛ la ne kɛn bɛ ka tiɲɛli kɛ ninkun na ne nin bɛ n bila jogo juguyaw la n jogo tolilen don e bɛ se ka mun fɔ n ye min bɛ ne jogo ne nin gɛn ka bɔ wale jugu la ka n jogo sanuya ibrahima i bɛ mun fɔ n ye o la الله أكبر taa n'a ye فقال إبراهيم ibrahim ko kamalen ma إن قدرت على خمس خصال a ko fɛn duuru filɛ n'i sera k'o kɛ لم تكون من الأصاة n'o duuru in sera ka k'i fɛ kamalen fo k'i sa i ti ala kota bilen fiyewu الله أكبر n badenw a duuru ditɔ filɛ aw yɛrɛ ma n'i kunna ka di a duuru in minɛ n'o kɛra fo k'i sa e ti ala kota bilen burama ala kota man ɲi adamaden ka mago sa ka i garijɛgɛ siri ka i ka ɲɛnamaya tiɲɛ foyi t'a se adamaden ma ala kotali kɔ o de la ala b'a fɔ a ka kuma la ko zahara alfasadu fil barri wal bahari bima kasabati aydi nnasi liyuzikahum ba'da allazi amilu la'allahum yarshiguna ala ko tiɲɛli kɛra bala tiɲɛli kɛra gere kan a ko nka foyi ma se adamadenw ma fo u yɛrɛ jogo u kɛwalew an ka bajiw bɛ cogo di joli b'a ji a bɛ cogo di jɛgɛ b'a la wa gerekana bɛ cogo di falenfɛnw na sumaw la yiridenw na a bɛ cogo di ala ko wa foyi ma se aw ma ko bima kasabati aydi nnasi adamadenw yɛrɛ kɛwale o de filɛ k'aw ka ji tiɲɛ o de filɛ k'aw ka jɛgɛw ban wa o de filɛ k'aw ka falenfɛnw halaki o de filɛ k'aw ka sumanw tiɲɛ ala ko wa ma kɛ dɔ wɛrɛ kama dɛ aw ye wale jugu min kɛ diɲɛna yan ɲɔgɔn tɔɲɔ la ɲɔgɔn janfa la jɛnɛya la walasa aw ka dɔ nɛnɛ a la diɲɛna a kɔlɔlɔw la a dɔ la o bɛna to aw bɛ segin aw kɔ aw bɛ juguman dabila o de kama n y'a se aw ma diɲɛna bura muhamadu rida kira mɔden dɔ don ale ko cogo di a ko kullama ahadasal ibadu mina zunubi ma lam yakunu ya'lamuna ahdasa Allahu lahum min albala'i ma lam yakunu ya'rifuna Muhammad Rida a ko kuma o kuma kullama ahadasal ibadu
a ko kuma o kuma ni adamadenw aw ye walejugu dɔ inventer ma lam yakunu ya'lamuna aw kun tɛ jogojugu min kɛ ka kɔrɔ n'aw nana o dɔ kuraya k'o dɔ inventer aw ni ɲɔgɔn cɛ ko ahadasallahu lahum ma lam yakunu ya'rifuna minal bala'i ma lam yakunu ya'rifuna ko ala bi balawu kura dɔ jigi aw kan aw ni ɲɔgɔn cɛ balawu min tun tɛ fiyewu aw mɔkɛw tun tɛ min dɔn aw fakɔrɔw tun tɛ min dɔn balawu la ko ala bɛna o jigi aw kan k'a sabu kɛ ko a ye jurumu kura inventer nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ n badenw cɛ ka cɛ ɲini cɛnimusoya la an y'o mɛn tariku la mais o tun tɛ aw fɛ Mali la yan o nana aw fɛ Mali la a bɔr'o la cɛ tɛ cɛ ɲini dɛ muso de bɛ muso ɲini ne ma d'a la ni wulumuso bɛ wulumuso ɲini mais adamaden musoman fila bɛ ɲɔgɔn ɲini o la ala nana balawu jigi an kan balawu min n'an mɔkɛkɔrɔw tun t'o dɔn an bɛɛ kamana ganna kɔrɔnfɛla ka kalan tilebifɛla ka kalan cɛmancɛ bamakɔ yan yɛrɛ pati mais nin bɛɛ ye kira ka kuma ye burama nin bɛɛ ye kira ka kuma ye kira kalela a ko wallazi nafsi biyadihi la tazhabu dunya hatta ya'ti ala an-nasi yawmun la yadri al-qatilu fima qutila wala al-maqtulu la yadri al-qatilu fima qatala wala al-maqtulu fima qutila kira ko nkalela alala ne Mamadu nimbi ala min bolo la yazhabu dunya ako jeti banfiu hatta ya'ti ala an-nas fo dondo kana hatta ya'ti ala an-nas yawmun fo dondo kana adama dewma la yadri al-qatilu fima qatala mami nye mɔgɔ faga i b'a ɲininka ko munna ye karisa faga wallahi a yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛfɔ ko munna n y'a faga a ye min yɛrɛ faga n'i y'o kunu k'a ɲininka ko munna karisa y'i faga i ye mun k'a la a y'i faga mun na ko o yɛrɛ fana tɛ se k'a ɲɛfɔ ko munna n fagara ko wallahi diɲɛ don dɔ bɛ na o bɛ kɛ maliyɛn o b'aw fɛ yan bura ne bɔra sisan ɲɔnɔ jabali minnu bɛ yen ko jihadisi wa i b'u sigi k'u ɲininka ko aw bɛ nin na mun na a bɛ ka nin kɛ i mago bɛ mun de la i ka hakɛ jumɛn de perdira mun de la a bɛ ka mɔgɔ faga bilahi a yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛfɔ i b'a sigi k'a ɲininka ko mun na aw ka kɛlɛ kun ye mun ye aw mago bɛ mun na o ka d'aw ma mun na aw bɛ ka mɔgɔ faga wallahi a yɛrɛ tɛ se k'a fɔ ko mun na n bɛ ka mɔgɔ faga la yadri al-qatilu fima qatala wala al-maqtulu fima qutila min bɛ ka mɔgɔ faga a yɛrɛ tɛ se k'a lakale mun na n y'a faga min fagara mun na i fagara o yɛrɛ tɛ se ka fɛn fɔ o la jurumu don foyi ma san ma jurumu kɔ an ye dan bɛɛ sago wa dan kɔ kow an bɛ k'olu de ye sisan taa n'a ye dɛ fakala rajulu kamalen ko Ibrahima ma hati ma indaka ya Ibrahima a ko Ibrahima a duuru fɔ n ye a fɔ n ye joona ko cogo di fakala al-ula Ibrahima ko a fɔlɔ iza aratta an ta'sillaha a ko n'i y'a laɲini waati o waati k'i bɛ ala kota fala ta'kulu shay'an min rizqihi ko kana sɔn ka ala ka garijɛgɛ foyi dun k'i kɔnɔ fa o la ka tila ka ala kota k'a ka fɛn t'i kɔnɔ ko hɔrɔnya t'i sɔn o ma
الله أكبر e k'a tɔ fɔ tan dɛ فتعجب الرجل kamalen kabakoyara kojugu a ko cogo di ثم قال متى سائل han ثم قال mutasailan aha متسائلا o kɔfɛ kamalen y'i kanto Ibrahima ma a bɛ Ibrahima ɲininka aha كيف تقول ذلك يا إبراهيم a ko Ibrahima ye dun b'o fɔ cogo di n nana Ala ka garijɛgɛ dun ka tila ka Ala ko ta o e yɛrɛ b'o fɔ cogo di tan aha والأرزاق كلها من عند الله ko garijɛgɛ bɛɛ bi bɔ Ala de yɔrɔ k'a di jɔn ma ni Ala ma min d'i ma i tɛ se k'o sɔrɔ a bɛɛ ye Ala ta ye ni ma Ala ta dun n bɛ mun dun a ɲɛfɔ tan فقال Ibrahima ko a ma إذا كنت تعلم ذلك a ko n'i kɔni dara o la ko garijɛgɛ bɛɛ ye Ala ta ye sa aha فهل يجد ربك a ko yali a bi bɛn e ye wa aha أن تأكل رزقه e ka Ala ka garijɛgɛ dun wa وتأثيه ka tila ka Ala ko ta est ce que o bi bɛn wa ne dara a la ko garijɛgɛ bɛɛ ye Ala ta ye a bɛɛ bi bɔ Ala yɔrɔ pourquoi i bɛ Ala ka ɲɔ dun i kɔnɔ falen o la ka Ala ka ji min i kɔnɔ falen o la ka Ala ka fiɲɛ sama i bi ka balo n'o ye e bi ka tilankɔ ka garifin sirilen ani garibilen sirilen bakɔrɔn girinnin dɔ la k'i sigi o kunna ko n don ko ɲɛ n bɔ ko ɲɛ ne tɛ n kini dɔn n tɛ n numan dɔn i sɔn woro bilen kelen nin i ta ta i ka n ta diya i kan ka kɛ hɔrɔn ye dɛ i kan ka kɛ hɔrɔn ye wallahi o de la Seyidina Ali ko yan ko arijinɛ ko janɛmɛ ko o bɛɛ ka bɔ ko in na lahara ko ka bɔ a la ko hɔrɔnya kan ka adamaden bali ka Ala ko ta c'est-à-dire lahara min don arijinɛ kɔnɔ walima min ye Ala ko ta o bi don janɛmɛ kɔnɔ ko o bɛɛ ka bɔ a la hɔrɔnya yɛrɛ kan k'i bali ka Ala ko ta sabu e ti Ala ko ta ni sinfo foyi ye f'a k'a sɔrɔ Ala ye o d'i ma de ko n bato nka a m'a d'i ma ko ne Ala ko ta Burama n'i bɛna walifɛn suɲɛ i bolo la k'e ka miiri tan dɛ jɔn ye bolo d'i ma a y'a d'i ma ko n bato a m'a d'i ma ko n ko ta o tuma kɛ hɔrɔn ye ka na Ala ko ta n'a ka bolo dilen i ma Ala ka bolo segin Ala ma i ka sɔrɔ k'i yɛrɛ ka bolo don i yɛrɛ la i ka sɔrɔ ka Ala ko ta i bɛna tagama ka taa Ala ko ta yɔrɔ dɔ la sen min fili kɔrɔ ka taama jɔn y'a d'i ma a y'a d'i ma ko n bato a m'a d'i ma ko n ko ta n'i ma ɲɛ kota kɔ kɛ hɔrɔn ye i ka Ala ka sen segin Ala ma i ka i yɛrɛ ka sen don i yɛrɛ la i ka sɔrɔ ka Ala ko ta i bɛna mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔ n'i nɛn ye Ala ye nɛn d'i ma ko n bato Ala ye nɛn d'i ma ko n tanu Ala ye nɛn d'i ma ko ɲumanya kɛ nka a m'a d'i ma ko mɔgɔ kɔrɔfɔ n'i ma ɲɛ kɔrɔfɔli kɔ k'o kɛ hɔrɔn ye i ka Ala ka nɛn segin Ala ma i ka sɔrɔ k'i yɛrɛ ka nɛn ɲini ka don i yɛrɛ la an ka dɔnnibaa b'a dɔn Maliki bun Dinar a ko iza ra'aita qaswatan fi qalbika aw wahnan fi badanika aw hirmanan fi rizqika fa i'lam annaka takallamta fi shay'in bima la ya'nik a ko adamaden n'i ye dusukun jaleya ye i yɛrɛ la kasawatan fi kalbik n'i y'a ye k'i dusukun janbɛ a tɛ hinɛ aw wahanan fi badanika walima i ye laafu dɔ ye i yɛrɛ farikolo la aw hirmanan
fi rizqika walma i y'a ye garijɛgɛ fereke bɛ i bolo waati dɔ kɔnɔ ko fa'ilam k'a dɔn i da don kuma dɔ la i kumana ko dɔ la min t'a bu ye k'o de y'a s'i ma dɔ kɔrɔfɔli fɛ walima i ye sinjitigɛ kuma i da don n'o dɔ la i da don mɔgɔ dɔ kunkanko la min t'a bu ye k'o de bɛna i garijɛgɛ siri walima o de bɛna farikolo lafu s'i ma walima o de bɛna i dusukun gɛlɛya k'i dusukun ja a ti ala ye ala k'an kisi a ma Ibrahima ko nin ye fɔlɔ ye n'i ma ɲɛ i bɛ ala kota ka n'a ka garijɛgɛ dun ka tila ka ala kota taa n'a ye dɛ يا إبراهيم هاتي الثانية a ko Ibrahima a ko n y'o mɛn a ko filanan fɔ n ye dɛ taa n'a ye فقال إبراهيم Ibrahima ko a ma إذا أردت أن تعصي الله a ko n'i y'a ɲini k'a fɔ i bɛ ala kota فلا تسكن بلاده ko kana sɔn ka sigi ala ka dugu kɔnɔ ka tila ka ala kota n'i ma ɲɛ i bɛ ala kota bɔ a ka so bɔ a ka dugu kɔnɔ i ka sɔrɔ ka taa kota an ɲɛfɔ فتعجب الرجل cɛ kabakoyara أكثر من تعجبه السابق a kabakoyara ka tɛmɛ a ka kabakoya kɔrɔlen kan ثم قال o kɔfɛ a ko Ibrahima ma كيف تقول ذلك يا إبراهيم a ko e dun b'o fɔ cogo di Ibrahim bun Adahami والبلاد كلها ملك الله a ko dugu bɛɛ a bɛɛ bɛ ala de ka mara kɔnɔ ala ta y'a bɛɛ ye ne bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo di dugukolo yɛrɛ bɛɛ ye ala ta ye kuma tɛ duguw ma n bɛ bɔ o kɔnɔ cogo di ko n bɛ ala ko ta فقال له Ibrahima ko a ma إذا كنت تعلم ذلك a ko n'i kɔni dar'o la ko dugukolo bɛɛ ye ala ta ye fa hali yajidaru bika a ko yali a bɛ bɛn e ye wa e ka ala ko ta a ka dugu kɔnɔ e y'a dɔn dugu bɛɛ ye ala ta ye i y'a dɔn dugukolo bɛɛ ye ala ta ye yali n'i dar'o la e bɛ sɔn cogo di ka ala ko ta a yɛrɛ ka so taa n'a ye قال لا a ko tiɲɛna o man ka kɛ يا إبراهيم هاتي الثالثة a ko Ibrahima a ko nana sabanan in tan dɛ n ye filanan in mɛn sabanan fɔ n ye فقال إبراهيم Ibrahima ko a ma إذا أردت أن تعصي الله a ko n'i y'a ɲini k'a fɔ i bɛ ala kota فان a ko yɔrɔ lajɛ yɔrɔ dɔ bɛlɛ i ka taa o yɔrɔ in na yɔrɔ min ni ala ɲɛ t'i da i kan ye ala t'i ye ye i ka taa ala kota ye ko o yɔrɔ ɲini kana sɔn k'a kota a ɲɛ b'i la yɔrɔ min na taa n'a ye فأعصيه فيه i ka taa ala kota ye kɔni قال كيف تقول ذلك يا إبراهيم kamalen ko Ibrahima ye dun b'o fɔ cogo di o bɛ se ka kɛ wa وهو أعلم بسرائر bi wa huwa a'lam bis sara'iri ko ala bɛ gindo bɛɛ dɔn ko gindolen ala b'a kalama mɛnɛmɛfin taamatɔ la dugukolo jukɔrɔ ala ɲɛ b'o la a tulo b'o senkan na cogo di e b'a fɔ ko ne ka taa yɔrɔ la ala ɲɛ tɛ la yɔrɔ min na o bɛ se ka kɛ cogo di Ibrahima ala ɲɛ bɛ mɔgɔ la fan bɛɛ fɛ n taara yɔrɔ o yɔrɔ ala b'i ɲɛ يعلم السر وأوفى ala ɲɛ bɛ gindow la yahalamu sirra a bɛ gindow ye wa aqfa ani fɛn minnu dogolen don ala ɲɛ b'a bɛɛ la فقال له إبراهيم Ibrahima ko kamalen ma إذا كنت تعلم ذلك a ko n'i y'o dɔn dun e dara la ko gindo dogolen dɔnbaga ye setigi ala ye fɛn dogolen dɔnbaga ye setigi ala ye
فهل يقدر بك أن تعصيه fahal yajdaru bika an ta'sihi ko yali abi daga e cogo di abi be e bolo cogo di e ka laban ka ko ta idambala ko anyabila Allahu akbar. burama Nam. chaman danta la ko ala nyabala ni ko mo ma ko ala ko tamai ko kololo bala abona bi segima do ba ke chien kele chien fla o yɛrɛ coromba cɛla Wallahi. kɔlɔlɔ foyi ti ka sa ale ma ale yɛrɛ bolo ko est-ce que karamɔgɔw ka kuma ye tiɲɛ est-ce que ala san tɛ Kutisa. ala ko la ko wala yasabanna allazina kafaru annama numli lahum khayrun li anfusihim Bal. innama numli lahum liyazdadu isma wala hum azabun muhin Che. aya wɛrɛ la ako wala tahsabanna allaha ghafilan amma ya'malu zalimuna Nam. innama yu'akkiruhum liyawmin tashqashu fihimul absar ala ko maa minnu kafiriyara minnu fitiri waliyara n'a fɔra a ye jɛnɛya dabila olu bɛ k'u coro o la u bɛ k'u bolo filala kɛ o la a kana k'u ɲɛna ko ne ala san bɛɛ sabu n bɛ ka muɲu u ye u hakili la ko hɛrɛ don n tɛ ka bɔnɛ jigi u kan u hakili la ko hɛrɛ don ala ko ne bɛ ka muɲu u de walasa u ka caman fara ala kota in kan ko walasa n bɛ fɛrɛ u ma k'u don jahanɛmɛ tasuma kɔnɔ Che. burama n'i ye ala kota siɲɛ kelen siɲɛ fila ala ma foyi k'i la min b'i lasɔmi a ma tɔɔrɔ s'i ma i bolo da i kun i ka kule dewu o kɔrɔ ala tigɛr'i la sinon ala bi maa o maa fɛ ko ala y'i kanu ni kisi ye a y'i kanu ni hɛrɛ ye n'i ye ala kota segɔni ala b'a kɔlɔlɔ s'i ma o yɔrɔ bɛɛ i ye jɛnɛya kɛ k'a sɔrɔ ala b'i fɛ wallahi ala bi garijɛgɛ siri s'i ma o waati bɛɛ i b'o san bɛɛ kɛ i ka waati fereke n b'i bolo Wallahi o ye tiɲɛ. ala b'o kila de k'i lakalan mun kosɔn i ka segin i kɔ Allahu akbar. n'i ma segin i kɔ o waati i labana ka segin a kan ala ye ko wɛrɛ k'i la i labana ka segin a kan ala b'i to yen a tɛ foyi k'i la bilen o tigi de b'i coro jɛnɛya la sunkuru dɔ bi bangɔni na dɔ bi lafiyabugu dɔ bi senu a bi girinna fan bɛɛ fɛ ni karamɔgɔw ko jɛnɛya bi mɔgɔ garijɛgɛ siri o b'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye parce que ale b'a la hɛrɛ bɛ ka suru ale kan ala ko n bɛ k'o dabɔ min kama dɛ ko n bɛ k'a bila de ka don kɔnɔ don min na ɲɛkili bi coro kamana gan fɛ jɔrɔ fɛ hami fɛ lahara doniya ala ko n bɛ k'a bila k'o don in de kɔnɔ ni n y'a tigi minɛ a tigɛ la a ti kisi fiyewu Allahu akbar. ni n y'a minɛ n tigɛ la a ti kisi Wallahi siga t'o la. ala k'an bɛɛ kisi Amin. o la n'i dara a la ko ala bɛ gindo kalama a bɛ bange kalama kana sɔn ka ala ko ta Wallahi. n terikɛ Nam. i ye min kɛ dogo la ala bɔra a kalama A bɔra a kalama. e taara denni nɔfɛ i y'i bɛlɛ dibi yɛrɛ la Che. ka mɔgɔ bila ka denni wele e n'a bɔra ala b'a kalama masɛr min kɛra i fɛ ala b'a kalama jɛnɛya kɛra anw bolo fɔku ye Wallahi. ni min tɛ fɛn kɛ a la o de b'i jalaki k'o ye gawa ye Wallahi o ye tiɲɛ. ni min tɛ dɔ k'a la o b'i jalaki k'o ye gawa ye Che. mɛ n balimamuso n balimakɛ ala sɔn i ka sa kana sɔn ka jɛnɛya kɛ burama jɛnɛya man ɲi Mai. jɛnɛya haiba dɔ bi adamaden ɲɛda la
ala ka bonya dɔ don ala ka tanga dɔ don ala ka kisi dɔ don a y'a da a ka jɔn bɛɛ ɲɛda kan ni mɔgɔw ye ka haiba ɲɛda la i bonya b'i yira u la a b'i kanu don mɔgɔw dusukun na a b'i mɔgɔw siran ka manamana ko ta k'i sɛgɛrɛ nka fɛn min b'a bɔ mɔgɔ ɲɛda kan jɛnɛya don burama jɛnɛya bɛ adamaden garijɛgɛ siri i garijɛgɛ jɛnɛya b'a siri burama jɛnɛya bɛ adamaden dunbi jahanɛmɛ kɔnɔ i ti bɔ fiyewu jɛnɛya bɛ barika bɔ adamaden si la diɲɛ kɔnɔ yan a bɛ barika bɔ i si la ni donna n'a kɛli hali n'i ye dugu bɛɛ maa ɲɛnɛma kuntigi dugu yɛrɛ bɛɛ alimamiba e ye o den ye dugu maalankolonw bɛɛ la kɔfɛ ta n'o y'i minɛ a muso la i ka maabaya banna fo k'i sa i ti bonya ale bolo bilen lahara jahanɛmɛ kɔnɔ jɛnɛyakɛlaw u ka lawaji o de bi sɛnɛ ka b'u ɲɛmana la o ji salasala min bi sɛnɛ ka bɔ jɛnɛyakɛla ɲɛmana na jahanɛmɛ kɔnɔ o kasa min bi bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ wallahi jahanɛmɛ den bɛɛ bi ɲinɛ jahanɛmɛ tasuma kɔ o waati in na jɛnɛyakɛlaw ɲɛmana ji kasa fɛ u bɛ ɲininkali kɛ ko nin ye mun kasa ye a bɛ fɔ ko minnu tun bɛ jɛnɛya kɛ diɲɛ na k'olu ɲɛmana ji de kasa bi ka bɔ tan n'o kɛra jahanɛmɛ den bɛɛ bi jɛnɛyakɛlaw danga jahanɛmɛ kɔnɔ wa jɛnɛya ka jugu mɛ min ka jugu a bɛɛ ye walimuso jɛnɛyali sango i bɛ min cɛ dɔn la ilaha illallah muhammadu rasulullah burama o ti yafa fiyewu fo i ye min muso jɛnɛya i ka taa o cɛ in fɛ yen i ka yafa ɲini a fɛ walima i ka nimisa diɲɛ na yan ka bai alayidu wɔɔrɔ ta ka kala a kan ko fo ka n sa n t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ n'o ma kɛ wa e ala n'i sara i ta tiɲɛna mɛ bi anw fɛ bamakɔ yan jee muso furulen dɔw bi jɛnɛya min kɛ wallahi hali furubali dɔw t'a kɛ furubali dɔw t'a kɛ wallahi et puis u dalaminɛ kan de ye ko kulun bolilen ye ji la ko nɔ t'i ye han a b'i ye bilahi a bɛ ye kulun bolilen ye ji la ni mɔgɔw m'a ye masa min bɛ n'i kiri lahara n'o bɛ n'i ɲininka i dalakan na o ala ɲɛ b'a la wala ɲɛ b'a la e furulen den b'i bolo den 2 3 denkɛ kamalenkɔrɔw yɛrɛ b'a la hali bi e bi k'i den 2 de ci i kamalen fɛ yen i denw bi kare kɔnɔ e m'a dɔn o ye lebu den hali ni denw ko u bi kuma o terikɛw cɛ la ni terikɛw y'u to yen u b'u to yen kɛ n'o tɛ dakuruɲɛ kelen u b'i den da di dakuruɲɛ kelen e t'i bɔ an da la e ba kamalen tɛ sakajan ye e m'a dɔn e y'i den faga n'i dan b'a la ko ala ɲɛ b'i la siran ala ɲɛ ni ɲɛ tɛ ala in na i bɛna walejugu kɛ yɔrɔ min na ala ɲɛ b'i la an fɛ yan bi dabalijugu o de la ne b'a fɔ n ka kumaw la an kana kunkɔrɔdurula ɲini bilen ka don an ka siw kunkɔrɔ koyi kaburudon ninnu na non a ka ɲi dabali min bi ka don o kunkɔrɔ walahi o b'u wasa kunkɔrɔdunda koyi balima ma damaw sinji ma damaw an ka duw kɔnɔ du kɛra patikolonba jɛ ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an man di balimakɛ den o bɛ ka dabali falen dɔrɔn na ka t'o don kaburudon na su kunkɔrɔ ko ka balimakɛ den ta tiɲɛ i y'o don dugu tila fɛ kaburu don min na i ko mɔgɔw ɲɛ t'i la nka ala ɲɛ b'i la ala ɲɛ b'i la wal kabir ale de ye dugulen
walahara ale bina kiri tigɛ minnu ɲɛ t'i la olu tɛ kiri tigɛ koyi min ɲɛ b'i la dɛ o de ye kiri tigɛbaga ye Ala siga t'o la hali a tɛ lahara kɔnɔ ayi i balimakɛ den i m'o de dabali wa ko a fɔra k'o dolo ka ɲi o bɛna du mara e y'o dabali k'o ti k'e ɲɛna e ɲinɛna o e yɛrɛ fana den dɔ bɛ yen o kun kan ka dolotigi dɔ wolo mais i balimakɛ ka dolotigi ka dolo datugu i den min bɛna dolotigi wolo Ala bɛ mɔgɔ bila min bɛna o fana ka dolo datugu juru bɛ don cogo min na kɛ m'a ta di n'o to dan i b'a don cogo min na a bɛ sara ten siga t'o la bonɛ tɛ kelen na koyi n'i ye ɲuman kɛ i yɛrɛ ye n'i ye juguman kɛ i b'i yɛrɛ ye siga t'o la Ala k'an ci ɲuman na amin taa n'a ye dɛ يا إبراهيم هات الرابعة a ko Ibrahima a ko naaninan fɔ n ye n y'i ka sabanan dɔn Ala ɲɛ b'an bɛɛ la naaninan fɔ n ye a ko o ye jumɛn ye فقال إبراهيم Ibrahima buna Adamu k'a ma إذا جاءك ملك الموت a ko ni saya mɛlɛkɛ nan'i ma don min na k'a b'i ni minɛ ko cogo di ليقبض روحك k'a b'i ni minɛ فقل له a fɔ mɛlɛkɛ ye أكرني إلى أجل معدود a fɔ a ye ko n ma pɛrɛn fɔlɔ a fɔ mɛlɛkɛ ne ma pɛrɛn taa an k'a bila don wɛrɛ la a ɲɛfɔ tan dɛ فقال الرجل kamalen ko Ibrahima ma كيف تقول ذلك يا إبراهيم a ko Ibrahima o bɛ se ka kɛ cogo di e dun b'o fɔ tan cogo di والله يقول Ala dun ko kaba ka kumakanw na فإذا جاء أجلهم ni mɔgɔw ka waati dafara saya waati sera u ma لا يستأخروا ساعة ko seconde kelen o ti yakaruya u ka waati seli la wa seconde kelen o ti fara kan ni saya waati sera k'a fɔ a to dɔɔnin dɛ n ma seli fana seli fɔlɔ mɛlɛkɛ i sigi i kan kɔnɔ n bɛ seli fana seli an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye o kuma t'a la Mariyama Nabila Isa ba chrétien ko min ma ko Jésus siga t'o la Mariyama ni Isa u ye dugu de bila ka taa kulu sanfɛ Burama u bɛ tile ka sun Ala ye ni su kora tan u bɛ si ka nafila seli fo ka dugu jɛ nin don in na suntigɛ waati sera Isa jiginna ka na dugu kɔnɔ a bɛna suntigɛ ɲini ka taa di a ba ma a n'a ba ka suntigɛ Isa jiginnen ka na dugu kɔnɔ saya mɛlɛkɛ fɔra Isa kɔ a ba fɛ yen kulu sanfɛ a ko Mariyama a ko i labɛn i ka waati sera Mariyama ko saya mɛlɛkɛ a ko n b'i deli i t'i muɲu ye dɔɔnin wa ne dusukun feere ɲɛ ɲɛnajɛbaga Ala ka ni Ala ka kira Isa a taara an ka suntigɛ ɲini ka na i t'a to n dennin kelen ka na n ka ɲɛ d'a kan ka ɲɛ d'a ma ko kelen i ka sɔrɔ ka ni minɛ saya mɛlɛkɛ ko a ko Mariyama a ko o t'i k'i ye waati dafara i labɛn ne bɛ n ka baara kɛ n bɛ taa i den Ala ka kira ye o t'a to k'an b'a kɔrɔ Mariyama ko a bɛ kuma o kɔfɛ saya mɛlɛkɛ y'a ka baara daminɛ Ala ka kira a bamuso Mariyama saya mɛlɛkɛ y'a ni minɛ seconde kelen ma fara a kan n terikɛ i labɛn i ta bɛ se kana waati janya dɛ a bɛ kɛ don jumɛn a bɛ se ka kɛ bi yɛrɛ wallahi an filɛ kɛnɛ in kan yan jɔn bɛ bɔ nin kɛnɛ kan Ala dɔrɔn de b'a dɔn Ala dɔrɔn an y'o mɔgɔw ye Bamakɔ yan ka bɔ so ka n'i jɔ gitɔrɔnda la k'a bɛ sotarama ta ka taa dugu kɔnɔ sotarama jɔ
a ye kinisen ta ka da sotraman da la wallahi numansen ma tabile ka kinisen sɔrɔ a nɔ la Allahu akbar. saya mɛlɛkɛ cunna a kan k'a ni minɛ k'a bila lahara Tiɲɛ. almautu yati baktata Allahu saya bina tɛ suda Tiɲɛ. tanatɔ ye فقال له a ko a ma إذا كنت تعلم ذلك a ko ni dun dan bɛ o la e y'o dɔn sa o Wallahi. k'a fɔ a tɛ se k'a fɔ saya mɛlɛkɛ ma ko ta kana saya bina cungan de la n'a nana fɛnɛ kɛcogo t'a la f'i ka taa ni e dar'o la dun فكيف ترجو النجاة قال نعم pourquoi e dun bɛ kisi nata k'a sɔrɔ e m'i jogo dilan yanni saya nali cɛ n badenw jumɛn bɛ e ni ne bolo e jigi bɛ mun kan ko b'i kisi i ka seliya hey an karamɔgɔ mɔgɔ dɔ bɛ san 10 kɛ seli la arakan kelen wallahi a ma minɛ san 10 a bɛ birika wuli la farida kelen tɛ dɛ fajiri kelen kɔ tɛ dɛ jɔko kelen pewu i b'a sɔrɔ o ma minɛ sango jɔko 2 n'i ta minɛna tamasiyɛn min b'i ta minɛli la dɛ k'i ka seli minɛna tamasiyɛn min b'a la selitigi yɛrɛ fɛ n'a ko ten ko a b'i bɔ jogo juguya la ani kɔnko o jogo juguya dɔ ye jumɛn ye e t'i kɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ fɛ fo k'i sa i ka seli ɲɛli k'a fɔ a minɛna résultat min b'a la diɲɛna yan n'i b'o de jaabi sɔrɔ a la i yɛrɛ kun na k'o de ye fo k'i sa e t'i kɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ fɛ fiyewu i t'i k'o fɛ anw ka selila joli bɛ yen min bɛ bɔ saafo la u bɔtɔ saafo la u bɛ ka alimami kɔrɔfɔ o si ka seli ma minɛ a si n'i ka seli minɛna seli b'i bɔ bolisɔn na e t'i kɛ bolisɔn fɛ hali bolisɔn sogo i tɛ kɛ o fɛ selitigi de ko ten maa joli bɛ misiri kɔnɔ ni tɔgɔfɛbila b'o bolo n'i ka seli minɛna e t'i kɛ iriba nafolo fɛ a ka haramuya hali a mɔrisɔ i tɛ k'o fɛ mɛ maa joli bɛ misiri kɔnɔ ni sobiye b'o pɔsi kɔnɔ aran fɔlɔ la 14 12 13 ni résultat bɔra ko 14 12 1 i b'a sigilen ko off 1 in bugɔ e cɛkɔrɔba 1 b'e ka k'e wolo don o don e tɛ se k'i yɛrɛ bɔ 1 bolo o bɛ misiri kɔnɔ k'o fana ye silamɛ ye kira ko iriba nafolo dɔrɔmɛ 1 iriba nafolo dɔrɔmɛ 1 i ka jɛ i woloba fɛ alikaaba kɔnɔ sunkalo tilegan fɛ siɲɛ 70 o jurumu ka nɔgɔ iriba dɔrɔmɛ 1 jurumu ye mɛ anw b'o ta k'o kɛ k'an ka sun tigɛ an b'o ta k'o kɛ k'an ka sun tigɛ seli minɛna wa a minɛna iriba dɔrɔmɛ 1 ala mago t'i ka seli la an mago t'i ka sun na o la kan'i jigi da seli kan i yɛrɛ lajɛ ni jogo tɛ danbe tɛ bayi a layidu 6 t'i bolo o dafalen hey i jigi bɔ a la wulibali don dɛ a kana aw yɛrɛ janfa n terikɛ n'i taara lahara ka sɔrɔ nin baya t'i bolo e ala i t'a tiɲɛna ne m'a fɔ dɛ kira de y'a fɔ man mata walaysa fi unqihi bay'atun mata maytatal jahiliya muslimu lajɛ a b'o kɔnɔ riyadu solihina lajɛ a b'o kɔnɔ kitabul kabaira lajɛ a b'o kɔnɔ ne m'a sɛbɛ kira ko ten diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ y'a seere kira ko maa o maa sara ka sɔrɔ bayi a layidu t'i kan na k'i jahilima taara lahara ni jahilima taara lahara jɔn y'i ɲɛmɔgɔ ye abu jahili don abu jahili de bɛ k'i ɲɛmɔgɔ ye lahara abu jahili mana kɛ mɔgɔ min ɲɛmɔgɔ ye o bɛ taa min a ka ɲi e kɔnɔ fɔ
mbade wayata laydu worodo ni ne bi ka saya sikara nogoya e ala o bay akela jolibe ka to saya sikara la meleke be niminena abika pre meleke kuna kuita tele jona ikan nimine e yetene ka arjine hor muso jolani ka akbar chama murama saya bina halatime wallahi kana songa sani baya tibulu neba kana songa sana tibulu ndogomso ata abika furuko nogoya wallahi chemse onte muso fe bi koy mi me ki nega ko jete mbi fe hal ni ke furundo mbi du inege nkando aba mogo nyinina na mogo jora furu la kuma mina aba fo ko ay mogo nyene ma nyini etna ke mogo langole wallahi ame chien lagalaga to fleli na nga tan so mogo wele kana lagalaga to ere kanga fere nyina ere wallahi kanga fere nyini bayake nimi nyini o mi soro na ba sebema abeta woro boy so mogo fe wa no yi furu ki soro so wallahi wasabana kuna wolo bana dara ya sabatira fo kisa atitikeila sabo ayi soro so bay ade ba se mogo ma nderke bay abi mogo gardige foni mon frère bay abi mogo gardige foni abi ka barako noya bay akebaliya o de be mogo bla haramun duna ni haramun duni fe abi gardige siri abi ka nyenema ya freke abi kololo jigika mais ni bay ake ina je haramun ko o bi ki gardige foni sabuye o to ike burama ni bay ake ko nti jene ake war min ganga di deni ma obi do mable ni o do di ba ma o ka do o ki o gardige foni sabu yere yere ala ka famu jogo nyuma tani fe into ede hati al kamsata ya Ibrahim ako Ibrahim ko nyome nyina ni na ifamu saya meleke ma tise ka ala segi na wati sera bike o kuma duru na fo nyine tanai fakala Ibrahim ko kamalema iza jaaka zabaniyatu ako ni janeme meleke unana imano zabaniya tawi wa hum malaikatun jahannam o janeme meleke odi koy tanai le yaakuzuka nolu nana ka lahara keneka kubi ikuruntu ila jahannam kati do janeme tasma kono fala tazhaba ma'ahum kana songa tawfe nu ko bi sama ba fo nde nu yi bolo mina bi bolo tufa che ko jogodi fama kana rajulu ko wallahi Ibrahim yarema to ka be kuma ina ba fiu kamale ma to ka be Ibrahim la me ato durula ko fo kamale ngo jogodi yastami'u ila al-qamsati ama durna ina mebli hata kala bakia fat akashi bagato yi kanto Ibrahim ma ko chogodi kafaya Ibrahim ako Ibrahim akainta akain kana fo ifara kabli Allahu akbar nyabeme yagu ana astaghfirullah ako Ibrahim wallahi nabi ala ya fadiri misegingo Allahu akbar brama kamale kuna diara Allah akuna jara aya do ma tise ka kishi janeme meleke uma nolu yimine ay abi folu ma de ko kuzuhu falhamdulillah an karamɔgɔ ka laseli ninnu balen kɔfɛ kɛnɛ in sigibaw n'o ye jamiyatu ansardin islamiya tɔnden minnu bɛ ɲamakɔrɔ u y'u ka hakilinaw an'u ka folikanw jira an ka jɛ ne ni aw k'u seereya wala k'an bɛ sababa ma ɲamakɔrɔ ansardin tɔgɔ la komite saba de bɛ ɲamakɔrɔ yan sɛbuguni komite dugukɔrɔ komite ani jalabu komite ɲinan y'a san 11 an ye hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ a ka kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛnɛbaw sigi min bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw wele ka na ala ka diinɛ ma o la o sira kan an y'a kanu k'a kɛ nin kɛnɛ in de ka kɛnɛ sigi bamatɔw tɔgɔ la kɛnɛ in de bɛ sigi depuis sɔgɔma an bɛ misiw faga ka sarakatiw bɔ
ka kuranɛ kalan kɛ o bɛ kɛ 14h wagati la an ka kalanyɔrɔ la a bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni wajulu de sufɛ hinɛ ɲini kama k'a se an ka banbagatɔw ma an ka tɔndenw ani silamɛ fɛn o fɛn n'o fatura ka kɔn bi ye sarakatibɔ in bɛ kɛ nin bɛɛ de ye wa kalan in fana bɛ kɛ nin bɛɛ de tɔgɔ la o la an karamɔgɔ n'o ye Bunayangi ye ale fatura janaja ye sini ye an b'an profiter a ka micro fɛ ka dugawu don k'a ye yarabi sa ye ala ka kama lafiya ye ala ka hinɛ a la ala ka yafa ma ala ka an yɛrɛw mɛn ka saraka bɔ a ye sɔli ala Muhamadu. Ayiwa basi tɛ an b'a la fo ka barikada ka ɲɛmakɔrɔ saba fo olu ye nin baara in daminɛ a ka ca ni san 10 bi ayiwa an karamɔgɔ yɛrɛ de tun bɛna a wajulu kɛ waatu nana yɛlɛmɛ an y'a jira k'a fɔ an karamɔgɔ an bɛ yafa ale ma n'a don sera an bɛ ci bila ma a bɛ denw bila ka na a kɛnɛw ɲɛnamaya depuis an y'a daminɛ ten fo ka na se ɲinɛ ma san o san u bɛ mɔgɔ bila ka na a ɲɛnamaya n'a ye o y'a yɛrɛ denw ye an karamɔgɔ bɛ dɔ fɔ kɔfɛ a yɛrɛ denw bɛ na nka ɲinɛnta ye an deguni sɔrɔ n'o y'an dusukun kamukani ye kosɛbɛ anw ansaru ani diɲɛ silamɛ ɲuman bɛɛ ani an karamɔgɔ yɛrɛ an bɛ ala fo k'a barikada a dusukun kamukamiw kojugu tɛ parce que hɛrɛw de b'a kɔfɛ an ka belebele fila taara k'an dan n'o ye an yɛrɛ ka tɔnden sɛbɛba dɔ bɛ yan n'o ye Mamu Kano ye ɲɛmakɔrɔ ye ala y'ale ka kalifa minɛ na bi wula in an y'ale da ɲɛmakɔrɔ kaburu dɔ la ala ka hinɛ na ala ka yafa ma an ma sigara a k'ale jinɛ a doni ye siga foyi ti ala ka o laban ɲuman di an bɛɛ ma an karamɔgɔ Bunayangi kuma a fana bɛɛ b'o dɔn ala ka wele fana sera ale ma o sira kelen kan n'a ala sɔnna sini n'o ye dimanche ye an bɛna ale fana ka jɛnaja kɛ an b'a ɲini ala ka hinɛ na ala ka yafa ma an b'a dɔn ka fɔ an bɛɛ tɔɔrɔ don bi an dusukun kamukami don nka bolofa bi an karamɔgɔ ta kan a ka ji min ta a ka kunna bi a ka dumuni kɛ ta a ka kunna bi munna ala tun ye bunɔ da ale ma k'a dusu suma mɔgɔ si kun ti karamɔgɔ dɔn an bɛ don min na ko bi ka bunɔ bɔ hali karamɔgɔ sigini ɲɛ mana yɛlɛmɛ bunɔ de b'a dɔn ka fɔ fɛn min b'a kɔnɔ a bɛ fɛn mun ka fɔ a bɛ fɛn mun ka kɛ bunɔ ka wuli ka jɔ kun ka bon kosɛbɛ ka karamɔgɔ dusu suma k'a kanu a bɛ fɛn min ka kɛ ale yɛrɛ bɛ wuli ka kɛ a mana kɛ sira o sira ye a ye duloki bɔ ka da ka nɔ bila nin diinɛ in na siɲɛ caman k'an dusu suma k'an karamɔgɔ dusu suma o la an ma siga foyi la ale kɔni a k'ale jinɛso dɔ de farala kan o la an bɛ a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ na ala ka yafa ma ka layiru di an karamɔgɔ ma an b'a dɔn a dusu kasini don bi kosɛbɛ a ka cɛ belebele dɔ taara nka n'ala sɔnna cɛ caman bi a bolo wa an ma siga an bɛ ala dɔn ala bɛna cɛ d'a ma min bɛna a dusu suma hali a ti mɛn ni ala sɔnna o la an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye sija ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di an ma ala k'a ko a sira a tɔɔrɔla a ma diya ye a ma bɛn a ma nka ni ala sɔnna ala bɛ se k'a bɛɛ lɛmɛ ka kɛ hɛrɛ ye ala k'a bɛɛ lɛmɛ ka kɛ hɛrɛ ye ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ ma an ka sɛgɛn ani an ka tɔɔrɔ a bɛɛ ye bi don kelen de ye n'o de ye an ka kira b'a fɔ yɔmun turjawuna ilalahi o de ye bi an ka sɛgɛn kun ye o de ye n'i y'a ye don o don an bɛ wajulu la don o don an bɛ kuranɛ kalan na don o don an bɛ tɔnsigi la don o don an bɛ bɔɲɔgɔn la an b'o bɔ ka bɛɛ min kɛra bi don kelen don don min an bɛna segin ala ma o la ni ala sɔnna ala ka don sɔrɔ an b'an ka layiru kan ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ ma an ka taabaw bɛɛ ala ka yafu ma kɔrɔma ni kura bɛɛ kira bonya kama sɔla rasul wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bon nisɔndiya min bɛ ne na n tɛ se k'a fɔ ka ban n y'a mɛn banbagatɔw ka kɛnɛ anw hakili bɛ taa la k'a kɛ i ko mina fɔ ko minnu sara olu de ye suw ye ka taa sɔrɔ olu tɛ an minnu bɛ ɲɛnamaya la yan anw de ye furew ye bon nisɔndiya min bɛ anw na dɔrɔn an bɛ dugawu de kɛ minnu ye an kɔn ala ka nɛma la an b'a ɲini ala fɛ ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye y'an kɔn kiti mun ala ko nɔgɔya an bɛ taa jɛmu ma ala ko nɔgɔya ala k'anw yɛrɛ ta kɛ ko ɲa n'an bɔra yen an bɛ tasibila kɛ ka taa an ka ustazi ma n'o ye Bunayangi ale mun y'a nin di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma k'a farikolo di ansaru ma k'ale buna bɛ sa mais ala ka dinɛ ale b'a dɛmɛ fo ka taa se a ka nanakili laban ma wa ala sɔnna a y'a fɔ cogo min na a y'a kɛ ten an bɛ a deli ala de fɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa kɛ a ye ala ka ɲɛnama hinɛ kɛ anw yɛrɛw ye ani anw yɛrɛ fakɛ n'o ye Mamu Kane ye ka bɔ Ɲamakɔrɔ Sɛbugu na yen nɔ an bɛ a deli ala fɛ ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa k'u bɛɛ ma kira n'a somɔgɔw kama sɔla rasul an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Nisɔndiya min bɛ n na fɔlɔ o ye komite saba tɔgɔ la
Ɲamakɔrɔ Jalobugu, Ɲamakɔrɔ Dugukɔrɔ ka se Ɲamakɔrɔ Sɛbugu ma. U sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye quartier kelen na ka hakilina kelen ta min ye banbagatɔw ka wajulu ye san o san ka se k'a kɛ o nisɔndiya bɛ na ka ɲɛsin kɛnɛ in ma quoi o kɔni o de nisɔndiya bɛ na duwawu don min bɛ n bolo ka ɲɛsin forow ma komi ɲinanta in Ala ye latigɛ dɔ boli an kan n'o ye an karamɔgɔ Bunaɲangi ye ka se Sɛbugu ni karamɔgɔ Mamu Kane ma. Ala sɔnna ale yɛrɛ ka jɛnɛja kɛra bi lansara la bon vraiment o dusuma kasa bɛ an na dɔɔni o sababu la an bɛ duwawu don ka ɲɛsin olu ma ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen vraiment Ala ka se ka yafa u ma Ala ka se ka saya k'u ma lafiya ye Ala ka anw yɛrɛ ɲɛ sananta don cɛ saya bɛ anw yɛrɛ sɔrɔ don min na a ka sɔrɔ ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Ala ko k'a ka Ala kama fiw kanu kosɔn sɔli ala rasul. Alhamdulillah ina fɔ an y'a fɔ ye kuma daminɛ na cogoya min na nin kun y'an ye ɲɛmakɔrɔ Jamiyatu Ansarudine Islamiya tɔnden minnu bɛ yen u ka wajuluba kɛnɛ kan min bɛ sigi u fɛ u ka banbatɔw ye an b'a la deli duwawu don minnu kɛra kɛnɛ ninnu kɔnɔ ani saraka minnu bɔra Ala k'a ɲɛsin u ka furu bɛɛ lajɛlen ma ani fo ka taa se silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tiebe